Layi bɛnkɛ ti yan nka a to a bi yan. I b'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ kuma lagosibaw la sisan, u ka sabali ko forontomugubɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo, ko tisola bɛ sɔrɔ a la. Ko ko ma ko ye ko bɔrɛ ma si ji la ye. Ɛɛ, hali n'a sira ji la, a kasa tɛ bɔ a la, a tɔgɔ tɛ bɔ a la. O sɔgɔmada in na, k'an k'an kɔlɔsi kundi la, kun min n'an b'a di don o don, min ye cɛlakaw ye ka kɛ ni bamanan laada ye. Kun tɛ di kun fɛ, kun tɛ di don bɛɛ, wa kun tɛ kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Fala ye bɛnkɛ ko maa min n'i kɛra baliku ye, i denw ɲɛna tigɛra, u ye 15 sɔrɔ ka taa se 12 ma, fala ye, i jija ntɛnɛn don, cɛmannin fara i yɛrɛ baliku kan ka n'i kun di ntɛnɛn. N'i y'i kun di ntɛnɛn, fala ye, a bɛ gɛlɛya min se kamalenkɔrɔ ma, i b'o dɔn wa? I bolo wari de bɛ ban, wa i ka mɔgɔkɔrɔbaw tɛ kɔrɔ k'i bolo dɛ. O mana bɔ yen, maa maa bɛ yen ko bi bi in na e b'a fɛ i ka maakɔrɔ ka si sɔrɔ i bolo, ka n'i kun di ntɛnɛn, sabula a b'a to olu tɛ se ka i tɛ se ka i n'olu tɛ min ɲɔgɔn fɛ. Fala ye, o mana tɛmɛ ka bɔ yen, min ye jumadonya ye fana, maaw k'u kɔlɔsi jumadonya kundi la dɛ. Ale fana kundi a ma nɔgɔn dɛ, nka don min bɛ yen n'o ka fisa kundi la kosɛbɛ, o ye alamisa ani bi tarata don in. Fala ye, maa maa bɛ yen k'e dumina alamisa kundi kan, i ye cɛgana ye, i nana ne fɛ yen, n y'a datula k'a datula ka n ka kɔrɔtɛw bɛɛ fili k'a dɛsɛ ta ye, i taara maa ninnu fana fɛ, i ye dongolo ka muntaw mɔ, a ma sɔn, alamisa kundi k'i ta la ye. Fala, i ka alamisa furu bɛ siri. Cɛkɔrɔba ko ko gɛlɛya o gɛlɛya b'i kan, siri o siri b'i la, i kun di alamisa, fala, a bɛ taa n'a bɛɛ lajɛlen ye. Wa a ko fana ko si bɛɛ tɛ di tuma bɛɛ fana. Hɔn, a kɛra bonbonsi ye o, a kɛra nunkɔrɔsi ye o, a kɛra kamankɔrɔsi ye o, ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. N'i b'a fɛ i ka maaninfinya ka ɲɛ, i ni maaw ka bɛn sigi la fana, fala ye, k'i k'i ka alamisa kundi k'o caya, min ye k'o bɛ basigi i bolo. Min ye don min bɛ yen n'o o ye tarata ye, bidonya ye, fala ye, n'i ye bidonya kundi k'i taala ye, sigida maaw bɛɛ lajɛlen b'i to a fɔ, i ni maaw bɛ bɛn, a bɛ ɲɔgɔn faamu. Nka a y'a jira sa k'a fɔ bɛn ni kelenya kɔtigɛbali, ni maa min b'a fɛ k'o sɔrɔ kuma bɛɛ, ka min ye kundi min bɛ yen n'o o ka ɲi kosɛbɛ, ayiwa, o ye sibiridon kundi ye. Fala ye, nka sibiri kundi, e ko e tɛna na kɛ maaw ka juru tɛ ban i la de. Aa, n'i kɔni b'i kun di sibiri, k'i i bɛ sa k'a sɔrɔ maa ka juru t'i la. Maa min b'a kun di sibiri, o tigi o bɛ taa lahara k'a sɔrɔ maa ka juru t'a la. Nka n m'a fɔ kalo 2 sibiri dɛ, kalo 3 sibiri dɛ, i k'a k'i taala de ye. Aha, sibiri o sibiri ne b'i kun di. Fala, u sera anw fana ma, kari kundilaw ko an dala k'a barika don ka kan an k'an jugu ka ca. Anw kɔni ye kundila ye karidon. Fala ye, cɛkɔrɔba ko ko min b'o ɲɛ, i ka se i kumakan na ani ka walew ka taa ɲɔgɔn fɛ. Maaninfin jugu tɛ ban i la, nka i kana to i jugu bɛɛ lajɛlen k'i fɛɛrɛ dɔn. A ko ko nin ye bamanan tabiya ye. Ale bɛ min fɔ kamalenkɔrɔ, baliku, maa o maa, ntɛnɛnkundi, an k'an kɔlɔsi o de la kosɛbɛ, ale de kɔlɔlɔ ka bon. Nin ye sɔgɔmada in na bɛnkɛ ka bilasirali ye, an ye min di maaw ma fufalaki. Fala ye, cadeau don.